marsi kalo tile 17 san 2026 Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni ye an ka kunnafoni di olu wagati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana gouvernement ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ka sanga ni 8 mars ye ni o ye muso tɔgɔla don ye ale ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna ye an ka jamana gouvernement ɲɛma ye sinabɔli kɛ ka taa Bajangara misiri fila olu la ni o bɛ tali kɛ Bajangara misiri fɔlɔ min bɛ ye ni a bɛ fɔ a ma ko fula misiri walima misiri fɔlɔ ale ni misiri kura min ni o bɛ ni a bɛ wele ko Nantume misiri seliw kɔfɛ u ye dugawu caman kɛ walasa basigi ale bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. An ka ministre min bɛ ni ale ka baara ɲɛsin don kɛnɛya ko sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye ministre Asan Bajalo Ture ale ye balinabɔli kɛ kunu alamisa marsi kalo tile 12 san 2026 ka taa an ka faaba kɛnɛyaso fila olu la ni o bɛ tali kɛ centre de santé CCRF ni a bɛ wele ko CCRF 1 ale ni CCRF 2 walasa k'a dɔn maa minnu bɛ baara la ni kɛnɛyaso ninnu na olu bɛ furakɛli kɛ cogo min na ani maa minnu olu kɔni banalen don olu bɛ lahalaya min na a ka ni lajɛ ninnu senfɛ a kumana ni kɛnɛya tigilama caman ye walasa k'a dɔn tɔɔrɔ ani degun min bɛ ninnu kan ko o dɔn min senfɛ a y'a laɲini ko u k'u cɛsiri kosɛbɛ ko baara caman ko olu bɛ sen na walasa kɛnɛya ale bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko siman dilanyɔrɔ min bɛ Bafulabe ni a bɛ wele ko Jamon Siman Mali SA o baarakɛla caman olu kɔni balila doni na ni yɔrɔ kofɔlen na Bafulabe ale kɔnɔna na marsi kalo tile 10 san 2026 hakilina jiginna a bɛ wagati damadɔ bɔ jatigɛ wale tigilamaw kɔni kun ye bingani wale ta ka ni siman dilanyɔrɔ in ma kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ min senfɛ maa caman olu kɔni kun tɛ taa baarayɔrɔ la ni olu maa kelen de kɔni wulila k'a fɔ ko u tɛ k'u sara olu kɔni sɔrɔ an bɛ wagati min na i ko sisan maa 13 o de kɔni talen don baara la fɛn min kɔni ye maa tɔw ye olu kɔni labila la. An bɛ taa Motikaw olu fɛ yen nɔ Piɲa ale dugu kɔnɔna na Sevare ale marabolo kɔnɔna na ni bingani wale de kɔni taara ka ni dugu maa kofɔlen ninnu kɔni sɛgɛrɛ marsi kalo tile 10 san 2026 ni yɔrɔ sigibagaw ka fɔla maa manamafɛntigi dɔw ni olu ma lakodɔn olu de kɔni nana ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ min senfɛ u taara ni bagan 50 o de ye min na maa 3 o kɔni tora a la an bɛ wagati min na i ko sisan ni yɔrɔ maa kofɔlen ninnu ye wele lase jamana ɲɛmaw ma. An ka finitigilaka minnu bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn ale kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna na olu ka sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka ɲɛnaminimafɛn feerebaga dɔ minɛ marsi kalo tile 11 su ka dugu jɛ marsi kalo tile 12 la san 2026 Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na ni sɛgɛsɛgɛli in senfɛ polisiw ye ɲɛnaminimafɛn 846 bɔɲɔgɔnko o de minɛ an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa kofɔlen kɔni bɛ kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na. An bɛ taa Gawo min na an ka lakana finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka jatigɛ wale tigilamaw ka drone kamikaze 10 bɔɲɔgɔnko o la bin araba tɛmɛnen marsi kalo tile 11 san 2026 Gawo Kanfiru Alansar la kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko ni banbagaci wale tigilama ninnu kɔni ye efela maaw de ye ni olu ka laɲini o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka an ka jamana ale tilan fila ye. An bɛ to Gawo hali bi ni denmisɛnnin dɔ ale de kɔni su yera Gawoba la araba tɛmɛnen marsi kalo tile 11 san 2026 ni denmisɛnnin kofɔlen kɔni ale si b'a jɔ san 6 o de la ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko a kun tununa a bɛ tile 2 o bɔ a bɔtɔ ekɔli o de kɔni na ni a su taara ye Gawo o ba la mina a laɲininen don mɔgɔw fɛ u k'u hakili to denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ ale la. Yirimajɔ Croix-Rouge volontaire mɔgɔw olu kɔni ye suntigɛba dɔ o de boloda kunu marsi kalo tile 12 san 2026 26 marsi ale masuruya la walasa suntigɛ kɔni bɛ minnu sɔrɔ sira la olu bɛ se ka suntigɛ cogo min na yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la Mali kunnafoni tɔgɔ la Yaze ale tun bɛ a kɛnɛ kan an ka jɛ ka ale ka ja dɔw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bi sigi ye hɛrɛ de a bɛ ɲɛsin bɛnkan de ma min taara Croix-Rouge commune 6 an ka bureau réunion laban min kɛra le 7 février donc a yirala k'a fɔ quartier 10 min bɛ commune 6 kɔnɔ an bɛɛ ka wulikajɔ dɔ kɛ ka suntigɛ di jamanadenw ma donc an bɛnna don min kan o de ye le 12 mars ye donc n'o bi alamisa ye donc anw yirimajɔkaw an ye yɔrɔ min sugandi o de ye 26 mars da ye
parce que an ka kin mɔgɔ caman bɛ tɛmɛ yan fɛ ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ tɛmɛ ka taa kin wɛrɛw la minnu bɛ kɔfɛ i n'a fɔ ɲamana ni tabakɔrɔ n'a ɲɔgɔnnaw donc o baaraw de bɛ yan nɔ ani an balima fɛn fɛn bɛ volontariat la an nana fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara in kɛ bon n y'a fɔ cogoya min na wele dara commune 6 quartier bɛɛ ye mais nin ye anw ta ye fɛn min fɛnɛ don a ka jɛya mɔgɔw ma maa si ka dɔrɔmɛ kelen tɛ na ni anw yɛrɛ ka wari bɔlen de ye an seko damayira ani an bolo sera yiridenw ni fɛn wɛrɛ mun ma ka se k'a di an balima maliyɛnw ma donc an ka baara ninnu ala kama baaraw de don parce que mɔgɔw k'a faamu Croix Rouge baara tɛ dɔgɔtɔrɔya ye Croix Rouge baara ye adamadenya lafiyali baaraw de donc an bɛ sunkaloba min kɔnɔna la ka se ka suntigɛ di balimaw ma o fana ye lafiya sira dɔ ye n'o tɛ an fɛn fɛn filɛ an bɛɛ bɛ baara dɔ la an ka baara tɛ volontariat ye mais an ye Croix Rouge kanu ka sababuya kɛ principe minnu b'a fonctionnement kɔnɔ o de y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ Yirimajɔ secteur 30 ani kɔ an b'a bɛɛ la a bɛɛ mɔgɔ bɛ yan donc nin fɛn fɛn nalen filɛ bɛɛ y'i ka baara de bila k'a fɔ an kana ka adamadenw dɛmɛ u ka se ka lafiya ka sun tigɛ donc o de y'an se yan nisɔndiya min b'an na fɔlɔ o ye n yɛrɛ balimaw ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jama bɔra cogoya min na nin bɛɛ y'a ka baara de bila bi ka na 17 heures kunbɛn yan o ye nisɔndiya fɔlɔ ye nisɔndiya filanan ye mun ye o ye an fɛnɛ bɛna an sen don jamanajɔ la parce que jamanajɔ ye bɛɛ ni se de bi bi in na a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw bɛna suntigɛ sɔrɔ anw bolo se t'u ye dɔw bɛ a se b'u ye mais u tɛ se k'u ka so lasɔrɔ donc an bɛ kɛ sababu ye ka suntigɛ di olu ma nɔgɔya kɔnɔna la o de nisɔndiya bɛ na donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ volontariat ka di mɔgɔ mɔgɔ ye n'i t'a ɲɛdɔn n'i bɛ Yirimajɔ i ka gɛrɛ an na an b'i don a la pour que an bɛɛ bɛ se ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ foli di maliyɛn bɛɛ ma ala ka jamana basigi. Tiɲɛ na an ka président y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan nisɔndiya min b'an na a tɛ fɔ ka se a dan na an kɔni bɛ welewelemada de kɛ bɛɛ ye ni ala kama baara in mɔgɔ o mɔgɔ ni temps b'i bolo i ka na an ka jɛ ka ni ala kama baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'an ka welewelemada kan ye wa an bɛ dugawu de kɛ kalo belebele min n'an y'a ŋaniya ta a kana da o dɔrɔn ma dɛ sunkalo don sunkalo tɛ o ɲumanya kɛwale camanw bɛ yen an bɛ ala deli ala k'u cɛsiri nɔgɔya an ye an k'a kɛ ala ka jamana basigi. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba maliba ale. An bɛ taa kɔkan kibaru la Senegali ale jamana kɔnɔna na fɛn min kɔni ye Senegali jamana premier ministre ye ni o ye Ousmane Sonko ye ale ye lase dɔw kɛ k'a jira k'a fɔ ko ale tɛ tamakiya ka bɔ premier ministre ya o la Senegali jamana kɔnɔna na ko walasa ka kɛ u ka jamana fanga sina ye ko sabula ko fanga ɲini wagati ko u ye kuma minnu fɔ jamana kɔnɔdenw ye ko olu kɔni tala ka bɔ a sira fɛ fɛn min kɔni ye Ousmane Sonko ye ale y'a jira k'a fɔ ko ni o ko ninnu kɔni tora sen na k'ale kɔni bɛ bɔ premier ministre ya la ni ka kɛ fanga ale sina ye. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye Ameriki jamana finitigilakaw ka sanfɛ pankuru dɔ ye ni ale kɔni tun bɛ kɛ ka taa ji de ta o de kɔni bɔra ka bi marisi kalo tile 12 san 2026 Irak ale jamana kɔrɔ yan fan fɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Ameriki jamana finitigilakaw kɔni tun bɛ nin sanfɛ pankuru in de kɔni kɛ ka taa ji kɛ u ka kɛlɛkɛ sanfɛ pankuru olu kɔnɔna na k'u to sanfɛla la fɛn min kɔni ye Iran jamana ye ale ye lase dɔw kɛ min na a y'a jira k'a fɔ ko olu de kɔni kɛra sababu ye ka Ameriki sanfɛ pankuru in kɔni o bɔ ka a bi min na Ameriki jamana bɔra ka o kuma ninnu kɔni galontigiya. Kunu marisi kalo tile 12 san 2026 Union Européenne ni ale ka wasadenw ni o ye Parlement de l'Union Européenne ye olu ye lajɛ dɔw kɛ min na u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Niger jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ni o ye Mohamed Bazoum ye ni ale ka fangaw olu tun dafirila san 2023 wagatiw la kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko Union Européenne y'a laɲini Niger jamana ɲɛmaaw fɛ ko u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Mohamed Bazoum ye ko ka ale labila ani a nɔfɛ mɔgɔ minnu olu kɔni bɛ kaso la. An
bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa fɔlɔ ni o ye Félix Houphouët-Boigny ye ko ale denkɛ min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Guillaume Houphouët-Boigny ko ale kɔni ka kalifa minɛn'a la kunu alamisa marisi kalo tile 12 san 2026 k'a si to san 89 la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ ale la. Mali kunnafoni lajɛbaw aw minnu kun sɔgɔlen don an na ni wagati in na ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilaw olu la aw kan bɛɛ kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan dɔgɔkun nataw olu la.